أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بعدين تبشر في الله جبا وكشي على التاي هنا يلا التاي بركة يلا التاي ربي على كو ديننا وكلن لنبلا جلما. جمعية أهل القرآن والعلوم العصرية أولوني جمال الله فرلا نيونكا سونغولوت لي تانولون فلادو نيغا ونينما يا نو بي غزوة البدر الكبرى نو يسلاميا كا فيكتور فولوي ناكرا لكرا بكا هجرة سانفلانا ويودو نينما يا نانغا جمانا وجلو كلانغا نوي أمد الله ميزون دي حجلا السلامي وبرا فان بلا جلين في نيغا وكاني ويلين جابي أني مصري لا سلولا بدرو كو كنا فنونا هني بدرو كرا سلاميا يراكونو كدا حقلنا منوكا أنجي أنغا نيما دوفي عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب جنة وعد الصدق الذي كنتم توعدون. صدق الله العظيم وبارك رسول الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله أمي ألا تنك على بركاته ألا من سرك أنفرني كنينك منقصون anga seka hankili jigi koba la koba mun na ya soro ali de kera danfara folo folo mun nana limaniya drapeau korota ka kafiriya kuma kan nakashi ko ke duguma fenyi mun koso kafiru ka don Allah subhanahu wa ta'ala ay laydu munta kan nabi ne Muhammad bay sallallahu alaihi wa sallam maga domina kafiru kumbe ka sege ko ali Allah ta'ala ka laydu amana muta kena maf'ula ulaydu yekefenyi ambe ala tanula ala miya anko o jonimo ndoye mun koso anga mirula anga limanya kasika sabati ko fe ambe do ka anyeru yi ananga jamana ye amayni ala subhanahu wa ta'ala fe jamana ala ka basige jamana ala ta'ala ka kulusuma amayni ala subhanahu wa ta'ala fe ko gele min no gele balaw ala ka jamana en kisama foka ben ala ko do jamana en kono amayni ala ta'ala fe islamiya noro ala ka jidi jamana en kono ko fami do ke an faw an baw an teri munu fatura ka ko anya la harakini ga dalila mayn Allah ta'ala fa alaka hinula alaka yafakuye kuma na ambade aslamu ni ko ba min namba keneka na an ka dogoni kuma in folila daji mu ma an da kono ona ban jala hakili ma an na ka miri o hakili ka dogoni ko in bunya folila ngasa adama deni bela jeni joro dike mu koso alikema jodu ni nyini ngala aka soro ini mun kaka iyoke ama in Allah ta'ala fa amena baram ke Allah ta'ala ka baran ke anye arjine soro fenyi Allah ta'ala ka ambela jirin fara arjine kuma ko mbade aslame femye badru kele ma mi mana foko badru kele idabe se kele dima islamiya la yala islamiya ere kele be islamiya bulu chugudi islamiya be kele ke ni hakilla jumuye akaka anganda dula yani anga afo amina dofo badrina kadaka adamadin chaman be ina fami wati mina sisa niye kele fo islamiya la adamadun be sran adamadun hakli be wili o hakli la islamiya jugu ani mamun na ya soro olunga nyade Allah ta'ala ka din nono ka duga du ko linka ube mangutu juguta ka islamiya segere ka jora pamuru de ka waslame wote dowra don nimboko islame wote dowra don jeliboko akaka nas gilen kene ka anga nyogo hakil la jigi neni aw anga do ka fo islame ka layni miye kele kuro wati jme islame ba fo adama de ka pamuruta mun koso islame ya be adama de blola nan nana kasikanko ka Allah subhanahu wa ta'ala ka dine naje amba ye ka fo islame ya be femu nyini ko sebe o de ben adama de ka ben kele ka bo adamadenw ni nyonche o de koso amba ye ka fo islamiya kele foro min no kera islamiya la nambo kene kanu de badri ni mbadi aslamiyo o kele foro in fanga sabu laje o de ka fo amina yi kira sallallahu alaihi wasallam ka tummaga aboran maga ne kana madine munya bom maga kana madine gele de ya bo a jenyon olu segena a jenyon torola do fagara do nyanina oto islamaw ye boluko fulade ke kafiru nye ka bo maga katu yire ni lafiya habasha jamana la mun koson ko olu be mun no fe o de here ni bayira na ka fo
ni islamiya kele hakla mbala mira mbala kala ini munyola o te dore adamadin kaseki yere ninkun kana mana mina bimbe kika ki yere ninkun mabo islamiya ka hakla de ni kele kula ka kele che do labe mun koso iye jamakuli mun koso hakla do bila mun koso ibe alako ni ma nana kabe dankari la mun koso kaseki yere ninkun kumabo ki muso kumabo ki den kumabo ki kan nafulu ka here fa fe ko lu kumabo ni ne islamiya ka hakla na ko anga keleke not islamiya ka hakla te kelela binganina walma ngase ka sesoro jinya dugukolo inga walma nga bemara o te islamiya ka hakla o de baatu namidu badri kono ka do ka fo badri nyemunye kira sallallahu alaihi wasallama abora maga kana madine badri akele kera ghazwatul badri kubra akera sungolu do defe abena kira boli maga kata madine a sanflana sungolu mun kero konnala abeno dema inna famme sungolu munani mbadi astameu nima on hakilla ji ka on fen febe keneka abe komi ame badri kelalila abe komi ame ka islamiyat o sinsi on duskuna jihadi kira sallallahu alaihi wasallam abora kelekero la ako jihadu bilu e fitini bana amina do bilu bala o mana mumma on sisa mako kan o de ka jihadi ken an ninkuna ka badri keleke an ninkuna ka badri keleke an yere kunka ka badri keleke an gadde mayawka ka badri keleke islamiya jugu ka an jugula ka badri keleke islamiya jugu ka an yetugula an ga fota la an ga ketawla wala sa ka do dine nyimunye wala sa ka do dine nana hine mun kama ni de islamiya ka hakilla na fara ko kele islamiya te kele cew laben bingani kama nya fayina ta laben ko here do be jiye kono an kase ka be sanfe walma an de kan nafulu ka caya bete ni te islamiya ka layni amina ye badri kelela sababu munu nana nay munya to akera allah subhanahu wa ta'ala ka layni nana nay kumuna amino ye kira sallallahu alaihi wasallam ya fayina tugumna badri benani de ma hijra sanflana kelede duna jamakulu fulani nyogonte jamakulu dobe ulu ye kafire jamakulu dobe ulu ye islami nga kele inkera chugo dimbadi aslame donc amaye ka fo islami den kelengelen bele jelenga ngani ble kungulu la adama de ne mashika nendia hakli chene siga hakli chene kana to akaseka e boy haklika kam mangutu doy ka dinela nin donen ko fe efe mumba to be nyugi ka dinena kira sallallahu alaihi wasallama ay kelew kele ke islamiya kono aya bela jelenge ka here kuma bodi aya bela jelenge mun koso islamiya dine abisika ke akeba ko fe kasoro degumu soro ka ba jugu fe odo kono amba yi kira sallallahu alaihi wasallama ani kafiru sigira ani chrétien sigira ani yahudiya sigira be sigira dugu kelen gono nga o ya soro nyemo ga be kira bulu nga ma danso ko mogola badri kelen ndi bo irana ka fo niya kele kera de islamu kasegu yiren ninkun kana a kera de kasegu kan nafulu kana ni hakilla de islamu kelingilin bela jelinga ngani soro kuma te ame wati minasisa anga don ka fo kelete islamiya la kama fati kelete islamiya la kam seliba do fakati kele islamiya la kumbala anana kumuna kira sallallahu alaihi wasallam yake kumuna nindedo odin allah subhanahu wa ta'ala ay badri kele aya latike ala bu faina alquran ko ro chamana wati sunya ko son allah subhanahu wa ta'ala ko aleka layni ku ye badri kele na muyi mun ko son galontigu ka galondo o ka bindugumo o ka ye chietigu ka chiendo o ka korota o ka ye chien galonga faraka bo no odo ko so kira sallallahu alaihi wasallam badri kele ka ay do de ke do mu na gelela ko sabe ina famina e chukumna akalla yini ku mi ay kuma ba mu fo de ni ntigi ala ni sona seka ken jamakulu fitini nan bi ikado allah subhanahu wa ta'ala itna badu dukul ko kablele o bayra na ka fo ja kelen ku ja ko ya keledi ja kelen ku wala sa la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam aka korota kafiru ka kuma kan sanfe inna famina e chugumina ninde badru kele nga aba on na fani mu sisa kele o de nya fa e chugumina anga badri keleke an yere ninguna anga keleke an yere jugula anga keleke ambe kuma kam fondo islamai akayi an fam bela jirina fo mugo ka do islamai la ni an juguyi mugo ka do islamai la ni muhammadu kani sallallahu alaihi wasallam imaye ni manda se chebado ka kuma ma no endira gandie endu ka masake dodo mama kala na bela jilimba do ay islamai mangutu nini di ako alete muhammadu sallallahu alaihi wasallam wale rete islami abe jode batu ako gaye dine ye chugumina ale ba do dine ma jo pamuruka ale ba do dine jora femunuka obe depa dine yire joseuna
diinɛ in yɛrɛ jɔsen de bɛ adamaden sama k'i don a la diinɛ in jɔsen hɛrɛ lafiya adamaden ɲɔgɔn kanuni adamadenya yɛrɛ kanu na o de b'a to maa bɛ don silamɛya in na ni Indira Gandhi maa min don a ma Ala bato maa min don a ye jo de bato nka a tugura adamadenya hakili kilennenya kɔ a y'a yira k'a fɔ Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ko wallahi ale ka diinɛ in pamuru tɛ a jɔbaga ye pamuru ma k'a sinsinbaga ye n b'a yira n na k'a fɔ ja kɛlɛ min bɛ kɛ silamɛya kɔnɔ a kun tɛ ko ka maaw jagosa don silamɛya la a kun de ni maa ye maa min n'a y'a sɔrɔ a t'a dɔn ko Ala ko Muhamadu ko yɛrɛ ye tiɲɛ sallallahu alaihi wasallam a b'o cogo la philosophe caman kumana u y'a fɔ dɔw ko ni Muhamadu tun bɛ dugukolo in ko kan an bɛ gɛlɛya mun na an bɛ ɲɔgɔn faga mun na an bɛ ka ban ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn hasidiya ka diɲɛ kanu ka se degré mun na a ko wallahi n'a y'a sɔrɔ cɛ in tun bɛ dugukolo in kan ko wallahi diɲɛ tun tɛ tiɲɛ nin cogo in na n badi asilamɛw nin bɛɛ de hakili ye an kan ka mun faamuya badiri ko la yan'an ka don a kɔnɔ k'a fɔ kɛlɛ kun de ye mun kosɔn silamɛya a ka se k'a yɛrɛ kumabɔ kira sallallahu alaihi wasallam tumana min na a bɛ bɔ Makan ka taa Madinɛ n badi asilamɛw an bɛ kuma surunya waati surunya kosɔn kira sallallahu alaihi wasallam dɔw y'u dogo de ka bɔ maa kelen min bɔra ne bɛɛ bɔra kalama a b'o kalama o ye jɔnni ye o ye Sayyidina Umar radiyallahu anhu a taara ka taa alikaba la munumunu a ko ne Makan kafiri min bɛ fɛ a muso ka don firiya la mun bɛ fɛ a den ka kɛ yatimɛ ye dɔ kana ale Umar bali ka bɔ n'o tɛ bɛɛ y'i dogo ka bɔ n'u y'a dɔn k'i bɛ bɔ ka taa Muhamadu ka diinɛ nɔfɛ n badi asilamɛw u bɛ tɔɔrɔ da i kan i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na a su fɔlɔ kɛra muso de ye n badi asilamɛw a fagara cogo min na a bɛɛ lajɛlen y'u ye Abubakar Ali Usman sahababaw u bolila k'u ka nafolow to yen k'u ka duw to yen k'u ka musow to yen k'u denw to yen k'u bɛ taa jɔnni de nɔfɛ la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ka kan ka d'a kan Alahu Taala ko k'u ka cɛ jumɛn ladegi k'u ka Ibrahim alayhi salam Khalilullah ale y'a ka du a jamana bila a jɛra a fa ka tiɲɛ kɔ ka jɛ a fa ka bonya kɔ ka jɛ a ka kabila ka bonya kɔ fa ko bɔ n ka dugu kɔnɔ n'i ma tugu ne ka jubato in kɔ Ibrahima bɔra Ala y'a Ibrahima bonya ni tɔgɔbaw ye ka bonya ni denbaw ye ka bonya ni nabiɲumanbaw ye Ismail Ishaq Yaqub wal asbat n badi asilamɛw nin de ye Ala kanu ye n'i ye fɛn fɛn to ye Ala jati kosɔn Ala na dɔ wɛrɛ d'i ma mun ka bon nka an mago bɛ mun na ninnu bɔr'u ka denbaya la mun de kosɔn gɛlɛya de y'u labɔ n badi asilamɛw i m'a ye nin b'a yira n na k'a fɔ ja maa fɔlɔ minnu ye kɛlɛ kɛ ka juguya ta minnu fɔra guerre déclarée silamɛw la kafiriw de don Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a sinjiw don Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a fadenw de don minnu n'a y'a sɔrɔ olu bɛ Makan kɔnɔ tiɲɛ na n t'i fɛ nka n b'i yɛrɛ faga Alahu subhanahu wa ta'ala ko a yɛrɛ ma o tuma na bɔ komi a bɛɛ b'olu kisa kalama cogo min na u bɛnna ka f'u ka faga kira sallallahu alaihi wasallam a bolila fɛnɛ i n'a fɔ sahaba tɔw bolila cogo min na ka bɔ Makan ka na Madinɛ fo Alahu subhanahu wa ta'ala nana jɛ d'u ma ko maa minnu ne y'a sɔrɔ u tɔɲɔna o tuma na Ala jɛr'u ma k'u yɛrɛ kun ma bɔ sa o kɛra aya ye mun jigin don san 2 kɔfɛ n badi asilamɛw i gɛnnen ka bɔ i ka denbaya la i gɛnnen ka bɔ i ka nafolo la k'i gɛn ka bɔ i ka jagominɛw cɛrɔ k'i den ka bɔ i dugu kɔnɔ i bangera dugu min na mun nege b'i dusukun na san 2 kɔfɛ n badi asilamɛw Ala ma sɔn k'a fɔ k'u ka panburu ta fo san 2 tɛmɛnen nin bɛ ko dɔ de yira an na Alahu subhanahu wa ta'ala a ka kiti n'a ye mun kɛ o de kan ka kɛ o de kosɔn an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ an k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don nin badiri ɲɛnɛmaya baga kelen kelen bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen ye badiri de ye kira sallallahu alaihi wasallam ye médaille dɔ de dilan n badi asilamɛ a bɛ se ka faamuya o la a ye médaille in da badiri kɛlɛkɛla bɛɛ lajɛlen disi la hali ni badiri kɛlɛkɛla dɔ donna jama la n'a y'a sɔrɔ sigiyɔrɔ tɛ yen fo dɔ sigilen bɛ a b'a fɔ wuli i ka place di badiri kɛlɛkɛla in ma aw y'o dɔw de ye n badi asilamɛw aw b'o kɛnɛ kan n'i kɛra denmisɛn ye aw b'o de la aw ye Aliyu ye n'i kɛra mɔgɔkɔrɔbaw ye aw de ye Abubakaru ye aw de ye Umaru ninnu ye n'i kɛra muso ye aw de ye musoba ninnu ye n badi asilamɛw aw bɛ badiri kɛnɛ kan bi ka badiri kɛlɛ kɛ k'a ɲɛnɛmaya k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye cogo wɛrɛ la mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogo min na k'a dɔn silamɛya de ye nin ye k'i yɛrɛ kumabɔ nin de kɛra badiri kɛlɛ ye badiri mun n'a y'a sɔrɔ n badi asilamɛw a kɛlɛ Alahu Taala ka laɲini de don a kɛra cogo di an y'a san fɔ an ɲɛna sabu jumɛn de nana n'a ye tumana min na kira sallallahu alaihi wasallam jɛ kɛra a ma k'a k'a kumabɔ tumana min na kafiru y'a sɛgɛn o tuma na Alahu subhanahu wa ta'ala nana n'a ka latigɛ i n'a fɔ an bɛna ye an ka latigɛ kumaw la inshallah ni waati ma ta an tɛgɛ ma cogo min na Alahu subhanahu wa ta'ala ka laɲini de don badiri kɛlɛ in ka kɛ sababu ye n badi asilamɛw ka tiɲɛ jɔ ka nkalon k'o jɔ nkalontigiw k'o dɔn k'a yira silamɛw la silamɛw kan ka minɛli kɛ cogo min na u ka ɲɛmɔgɔw la silamɛw kan ka diinɛ minɛ cogo min na minnu fɔlɔ ye badiri fɔlɔ kɛlɛ kɛ ka se anw sisan an minnu bɛ badiri kɛlɛ la an ka waaju n'a ye an k'a dɔn k'a dɔn fɛn min don badiri kɛlɛ in bɛ sen na fo ka diɲɛ wuli silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma wajibi don nka
folo mo ya kenen ngania mu u ya ke kechugo muna u ye jabi nyuma mun sorola fango lu don u ye nafa mun sorola fo nafa angolu don mun ba to an be se kan nafa soro munu be baraji mun soro anga sogo baraji nyogona soro bade aslamu amma in Allah taala ala ko no kanene aw bela jeli ni ne badru kele sungolo kono hijra san fulana kira sallallahu alaihi wasallam aya lanyini aya me ko kureshu ka jego kela do tara sham jamana na konvoy nyama yak me Abu Sufyan bul udu amake islamé kira sallallahu alaihi wasallam kala yin konnan al islamu bora mbade aslame ko bade nyin ko nyi wati ka sura afol la kujugu nga aman daf liflala mun ko so adama dun ka saka famia ka boni hakilla badoy o ka saka don na fambala amba kun fa kun ne kira bora amma bokele kama tumana na abora Abu Sufyan kibara soro mbade aslame ko madina ka bora ubno lukumbe ay ma ci ka tafu makan ka wonyana ay wana ma bo Muhammad na ka mo bo mede olu labe olu be boli la wati mina alayre fere sura kasim makan ka so ani Muhammad ma nyoy sallallahu alaihi wasallam kira sallallahu alaihi wasallam anaka mo na badri fulon kono ngaw mase badri kolondala ay ma bla ka ta ila jelike aya so chogorba dona demso fulanu nume ka nyogon sama kolondala ne ka juru do bile ma sara de ne re ko nala sonamba asara akoyijo kureshu ka mo tara shami ukanga sama kilesaba no sera jitairo la badri korona nala sona mamne wona fulu musoro jiboli la mika war sigima saba islamo ya do kira e munun chulu ya do ja mu fora tieno utara kuma nyefo kira yi sigi kanunu ma kono bari aslamo wala Abu Sufyan Allah subhanahu wa ta'ala hakli di dama ala tenye mo gadi mama ne hakli do tila Abu Sufyan yere don galaw bala kale tugumna annana ay fere ke kana sefu badri kolondala kana chorobana demuso sore kay ni ngalike aw be munaya adilla ka mayi wa anya me ko ni meto lugo kuluma mayi wo ga ye chefla jole tindinga sanfe chefla nunu ko nana ka jita nga ujo tindinga yiri krefe olu ko ntaro nana kumuna Abu Sufyan gerela atara o yiri korla laje aya soro bagando banako tabe ay banako ta inta ya laje aya kari ka bonyona ay yiri kolo do ya kono o yiri njute yoroshine madinete orola Abu Sufyan hakili ay rason ako tiendo kuma mun fora ale nyana bagando de sera ni orola bagam bora Madina woni Muhammad naka mo gonna le sallallahu alaihi wasallam akuma na fa ay sira fara ka jigi ka bakangu mine ka dum magangono ci tarafo magangaw ye boli kunte bli ay tum maga aka jago mino kishira mbari aslamo bamarango na labe fen mene halaki abe kama bo ala bi pangi bla tasmala amagan kafiru bunya yere bunya bunduna uko lute kele ndabla olu tise ku kappa muruta ka klako bla olu ka musona yele wala de folu ka tabadiri kenaka uislamu surayu umaslamu surayu olu na uka minfe ummi ku ka dongli dumunda arabu to ka do ko ale Abu Jahil bona uyeche amba to ngasini kele dabla akoy amita utara kube klesa ke ka dumunige ka jimi ku waso arabu tolo luka do ka foku be sekula na la be fe ka kemlatike Allah taala do fo alquran ko ro chamana ako aw be fem no fe no here ma fe no jagum ne nuni otene alaka layni ne alaka layni kele kala fulade ka nyogon soro tiye ka jogalon ka bi kira sallallahu alaihi wasallam naka sabo sigimbe ka jago kala umma kono ika do ja kafiru nu ka jamakulu bora unana se kene kono badi aslamu ni yora indila kira sallallahu alaihi wasallam ay barabake baramina asro be ka ngo ble haklila odo ko so badi aslamu ambe leçon folo musoro dasu folo musoro badri kelela ode ka fo sidqu sahaba fi mawalatihim lil mu'minin wa mu'adatihim lil kafirin ka fo sahaba usona kuira nindi Muhammad sallallahu alaihi wasallam usona ka kafiru ko jugatu kuna ka kafiru keleni minanta mbadi aslamu ode ko so leçon bay anga mum blanc en hakila ko adama de ni dona dinena inni ikan nafulu akanga dine ndima wasaba yoruke utukura Muhammadu sallallahu alaihi wasallam odo ko so kira sallallahu alaihi wasallam tumana mana usra kenaka bari aslamu ima ye kele damnele kira sallallahu alaihi wasallam akele kunyi ne ajora kenaka ebi kan mabo ne be kan mabo madobo kele be kenaka kelengeli fona temena abi suruba nyona kado ka fumbadi aslamu kira sallallahu alaihi wasallam ay jonni labo kira ya ayre ka mugo de labo saba be yire ka mugo labo mukoso akata keleke wa ikado ka fa doye umasinji alaje Umar radiyallahu anhu
ikado ka fo ale joni kele kafiru la o ya re balma do mo be kuma chama fo la ngame mu na musabatili o ya balma do ne asbun hishami bun mughira ولم يلتفت إلى قرابته أما كسنجيا لجي يا وهم أبو بكر بقتل ابنه عبد الرحمن كان يكون بدي أسلمه نو يردني دي إسلامية من بدي أسلمه أبو تقول كلا صلى الله عليه وسلم كلا سلي كافر يرفنا بموتولا إما الوليد بن مغيرة أيا ديون دو لابو كل جو كنكا كلا فينا يا أكم مولابو أبو حمزة علي أو كتا كنما أو كتا كنكونو كتا كلك نكرا محمد بعد دابون يرسو مولا فلو أو كجو كنكونو مغو كادو كافو يانيكا ما بلا كلا ركا يكنكولو opma ne muhammadu tuna jo kene kono ali boy ka sramne hamza ibemi boy ka sramne ani ma wero ayre somugo la aw lebla kulu ka jo kafiru nyakoro mbadi aslama nim se ka fo me tugudi kafiru kele damne no e kafiru nyama bay ay kele damne ayre dila aya de na bo kulu ka taslamo kele islameto e be se ka ito ko fe tugudi mbadi aslamo nimi yere talabo kira sallallahu alaihi wasallam ayodike odi ka fo كلا صلى الله عليه وسلم كصحابه ويألا كانوا ككرا كانوا الله بفاين القرآن كانوا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الآية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك اللهم ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمنا إنك أنت علام الغيوب. بل مسلمو ندي تني كما لا غلماني الله غشي بولينكو أنا Allah kira gashi bolin ko anna alayhi salatu wassalamu ka yini masabayin fi kan dunya fena fe min ban nafa akan nafa ni fe yani fe min don ka sobu ka le de ko dugulon doni masai temo min diranema kunga commentaire doni ke badirka ka soro lo ngado nga thème principal yere la no de Qur'anais ani science mbada mne jumena gazwat badr ame doni fola kasro kana ton yere togo munya ton ya togo dani togo ina noyi jami'iyat ahlul quran wal ulum al asriyah, l'association des fans du Saint Coran et la science moderne. Yani Qur'anais kanumba ani bitle donu yani ka yira ka fo kunu Qur'anais do bi Qur'anais do wa sinifana Qur'anais do wa an katoloku de Qur'anais ye ni ya le don bi lafiya ji bi ka islamia pratiquer avec conviction il lafiya le bi Allah akbar fo ki ka selike ki ka sunke ka so ni digunite nyingal chamambe ibisranga ke Qur'anais ni science de bi lafiya Allah donc amena to wala wala ti mana to la sa tafsir nono yow amudu fo ka so ka ta an sinsi an tanga no ye Qur'anais ni science ka so ka an akuma kunchela ambition jumen banna ni koina amna para jumen ke ni wati nun ko fe nin kam bannu la metier ko non inshallah bi iznillah gazwatul badr aman karamo fofu non karamo trawari vraiment ka conférence nyana akera bil mawdu'iyya purement scientifique nanga be kuma badr kan fulwan femi gonstante en bena bidoma femi gazwatul badr kera dimashi do ya do le fait c'était un dimanche. Si vous avez un dimanche, vous avez bien mais ben dimanche vous avez lancement a choisi qu'à dimanche wa al alabna sangulun duglo da domine ala adam min dimanche do hadi fo ahadu ko de wahid kili isneni tenen arab kande flana sulasa salasa saba arbia nani al khamis duru donc contena tane ala sangulun duglo da dimanche donc lancement ka ke dimanche do nyanga sawu kondo
mais a bɛnna tubabukalo date jumɛn ma c'était le 13 mars gazwat badri kɛra 13 mars ja marche ko ninnu ma daminɛ bi an ka tɛmɛ o la ka bɛn tubabu san joli ma 624 nabila isa bangeni san 600 ni san 24 de gazwat badri kɛra bon an b'an jɔ yɔrɔ an karamɔgɔ bɔra san k'a fɔ k'a kɛra hijira san 2nan donc ni ye ala kɛra ka hijira kɛra 622 ni ye 2 fɔra quoi o kuma kɛra 624 ye bon an ka 2 in ta pourquoi 2 parce que an bɛ hakili comme ni ko kuranɛ ye la science numérologie b'a la quoi la numérologie n'o ye ilmu arqam jate dɔnni ala tɛ foyi kɛ ala bɛ fɛnw codé k'a d'an ma de o de y'a to a b'an jalaki kuranɛ kɔnɔ ko ale ka aya joli bɛ yen an bɛ tɛmɛ o la don o don quoi a bɛ ka kafiriw jalaki mais a ka m'anw silamɛw yɛrɛ ma parce que an bɛ kuranɛ kalan ten quoi mun y'a to gazwatu badiri kɛra san 2nan c'est codé an b'a décoder ɲɔgɔn fɛ parce que ba arabukan na a bɛ bɛn 2 de ma alifu ye 1 ba ye 2 o de y'a to gansan tɛ kuranɛ yɛrɛ harifu fɔlɔ bɛ daminɛ ni ba ye bisimilahi rahmani rahim o de y'a to gansan tɛ ba kelimati harifu ba a ta ka seginna kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 12 ni 202 12200 fois nin tɛ a bɛɛ ye 2 ye 12 202 ale yɛrɛ 2 donc gazwatu badr ba ani ni u 2 ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛɛ ye 2 ye n bɛna bɔ yen a diɲɛ koba bɛɛ i b'a sɔrɔ ba de b'a daminɛ la kuranɛ hakili jagabɔ de pourquoi badr bisimilayi n bɛna mun f'i ɲɛna ala an ka diɲɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ni an ka diɲɛ ko ninnu bɛɛ tɛ bigi sɛbɛnni bɛ kɛ ne kun ye bigi bɛɛ tɛ yan bilan hali denmisɛnninw ka ɲɛnajɛ fɛn ballon hali n'a donna n'a jaraba ko bi adamadenya la adamaden bɛ denmisɛnnin bɛ harifu fɔlɔfɔlɔ min ka nɔgɔ a ma ni harifu bɛɛ o de ye la lettre M mais quoi o de y'a to a b'a ba fɔlɔ tɔgɔ fɔ parce que a n'o de bɛ ɲɔgɔn fɛ su ani tile ma denmisɛnnin bɛ langue fɔlɔ o de ma ye ala y'o dɔgɔya ma o de y'a to diɲɛ kan bɛɛ la i b'a sɔrɔ ba tɔgɔ la i b'a sɔrɔ a bɛ daminɛ ni M ye ma mama maza anglais la ma mère maman a bɛɛ ye M ye parce que i bɛ se k'o de fɔ nɔgɔya la i bɛ sɔrɔ ka ba fɔ kɔfɛ o fana nana 2nan na quoi i ka lettre fitinin i bɛ lettre 2nan fɔ 2 nana tuguni i bɛ sɔrɔ ka ba fɔ baba ba wa hali o fana n'a ye kan bɛɛ lajɛlen a bɛ daminɛ n'o ye père baba ba a bɛɛ y'a kelen jabar donc n'an bɛ si na yan balo hali bamakɔ daminɛ tɛ jumɛn ye de bɛɛ tɛ hali ni si tɛ hasard ye donc an b'an hakili jagabɔ nin na a tɛ ban gazwatu badr yɔrɔ an ka comparaison kɛ kunun kɛlɛ ni bi kɛlɛ cɛ u ko temps moderne na san 260 ni 60 dɔrɔn de kɛra kɛlɛ ma kɛ min na n'o tɛ san o san i b'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ an yɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ min na sa kɛlɛ min bɛ mɔgɔ ta hakɛ la a ka kɛlɛ 100 ni kɔ ye temps moderne ye jumɛn a bɛ fɔ fɛn dɔ ma ko préhistoire o y'a yani hadamadenya ka sɛbɛn daminɛ fɔlɔ a bɛ fɔ o ma préhistoire o bɛ segin ka taa san 600 ka kɔn nabila isa bangeni ka na bila bangeni ye ka san 1600 a bɛ fɔ o ma le temps o ye moyen âge al usul usta moyen âge mɔgɔw bɛ na k'a ta isa bangeni 1600 ka na an ka waati a fɔ a ma ko temps moderne a bɛ komi san 400 kɔnɔna na san 200 ni 60 dɔrɔn ka kɛlɛ ma k'a la mais an ka comparaison kɛ badiri kɛlɛ ni san kɛlɛ cɛ bi tile dɔnnu bawo science la communauté scientifique ko guerre mondiale minnu tɛmɛna kun surtout deuxième guerre mondiale yani mɔgɔ minnu sara la mɔgɔ miliyɔn minnu sara la quoi a mɔgɔ 80 si ma a fagabaga ye n'a sɔnna bɛɛ la mɔgɔ kɛlɛla ye badiri kɛlɛla san i b'i fagabaga ye parce que a bɛ kɛlɛla muru de la i ɲɛ b'a la a bɛ jeli bila i la ka tila k'i sɔgɔ o la i b'a sɔrɔ 100 sara la 100 bɛɛ b'i fagabaga ye mais an ka bi tile guerre moderne na char combat tile na ni bombe tile la mɔgɔ 80 ma fagabaga ye wa nin fana kɛra gazwatu badiri la dɛ kuma in fɔ kun yɛrɛ de ye nin wa ma rameta iz rameta walakin Allah rama ala kɛra ye maa dɔw fɔ o m'a ye badiri kɛlɛ kan tuma min na kɛlɛ chauffera ka chauffer an karamɔgɔ bɔra sisan k'a fɔ aw ye
silamaw tun ye mɔgɔ 313 de kiraw jate la waraba fana bɛ mɔgɔ attaqué n'o jate de 313 fois n'a sɔrɔ u b'a kalama boxukɛlaw u bɛ mɔgɔ attaqué ni puissance min a dɔnnen don waraba fana bɛ mɔgɔ attaqué n'o de ye 313 puissance waranikala ta ye 450 o de ye hasbunallahu wa ni'mal wakilu ye fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen explication b'a la an ka taa donc nin na n bɛna mun fɔ ɲɛna nin tun ye dɔrɔn dakuruɲa fila k'a fɔ gazwatu badiri kan ka tɛmɛ parce que n ka walanda fɛrɛlen don kosɛbɛ n y'a fɔ ye fɛn in tɔgɔ a tɔgɔ jamiyat ahlul quran wal ulumul asriya tuma min na kanuba ninnu kuranɛ kanuba ni bitile kanuba ninnu y'a laɲini ko bɛna kɛ tɔn ye tɔgɔ caman fɔra tuma min na an sera min bɛ an ka activité quoi baara bɛ taa cogoya min na min n'o bɛ ɲɔgɔn ta a dar'o de la komi arajo ɲɛtaga fɛn bɔra sisan k'a fɔ cogoya min na o de an bɛnna nin tɔgɔ in de kan les fans du saint coran et la science moderne yani kuranɛ dungew ahali de ye dunge ye mais dunge fana ye marakakan de dunke komi a b'a kalama an ka vocabulaire ninnu caman bɛ ye marakakan de don seli fana lansara bon safo bɛɛ ye marakakan donc dunge fana ye marakakan de mais a bɛ fɔ bamanankan na mais a bamanankan yɛrɛ ye jumɛn ye a kanubaw a tin bɛ mɔgɔw ninnu na parce que les fans an y'a sɔrɔ les admirateurs ou bien les admiratrices i bɛ fɛn dɔ admirer par exemple bon tɔgɔ in y'o de ye komi silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kuranɛ admirer mais min perelen bɛ ka kureshi lamɛn ni kureshi wele bila a ma su ani tile a bɛ na donc olu de y'u kan di ɲɔgɔn ma cɛ ni muso k'a fɔ k'u bɛ tɔn in sigi donc explication b'a la nin de don kuranɛ parce que mun de bɛ yen ala tun bɛ kira ci ka na manton ma o b'a sɔrɔ manton ye diɲɛ bɛɛ dan ko min na a bɛ kira ci ka na n'o de ye a ka message bɛ k'o de ka na ka yɛlɛ o sanfɛ k'a jira k'a fɔ ko ala ye seba ye misaliya la nabila musa don min ala b'a ci a y'a sɔrɔ magicienya vraiment misirakaw ɲɔgɔn tun t'a la firawuna n'a ka mɔgɔw ɲɔgɔn tun tɛ magicienya o de y'a to don min na a bɛna musa kɔrɔbɔ yɛrɛ a ye welewelema min kɛ quoi il paraît que k'a ka ciden sera fɔ anw fɛ mali nord la an y'a ye sɛbɛnfɛn na don min na firawuna ka ciden sera fɔ afrique de l'ouest la tuma min na a bɛ ka dɛmɛ ɲini k'a bɛ musa kɛlɛ donc a y'a ci ni musa fana nana ni bere ye bere min bere kelen mais a bɛ se tɔ ninnu ta bɛɛ lajɛlen na k'a sɔrɔ a ma bɔ a nɔ la o de kɛra a kabakoya yɔrɔ ye bon donc maintenant isa fana tuma min na ala bɛ isa ci donc dɔwɛrɛ tɛ ale fana ka mɔgɔw waati u bɛ furakɛliw tun fɔrilen b'o la trop bana mana kɛ cogo o cogo banisirakaw tun b'a furakɛ Jérusalem n'a lamini donc ala fana sɔrɔla ka isa ci ni furakɛli ye non seulement ale bɛ bana furakɛ bana mana gɛlɛya cogo o cogo kunna bana farisogola bana sibana sidɔnbali nabila isa tun b'a furakɛ mais ale ta juguyara n'o ye a bɛ su ɲɛnamaya su ɲɛnamayali farala ale ta kan yɔrɔ a farala ta kan a ma dan o ma dɛ a bɛ bɔgɔ ta k'a mɔn k'a kɛ kɔnɔ ye k'a fiyɛ quoi ka nin k'a la mais kɔnɔ mana bin a bɛ taa bɔ ka bin parce que a dahirimɛ tɛ isa bolo ala ye kɔnɔ minnu da olu de bɛ balo olu bɛ se ka tile 2 3 kɛ mais musa ta pannen dɔrɔn ji t'a bolo musa ka ji tɛ isa ka ji tɛ yen isa ka dumuni tɛ yen o bɛ taa bɔ ka bin et puis kɔnɔ in bɛ fiyɛ b'a la ko bi izini la ni ala ka jɛn donc a seginna ka na ala ma donc musa ta kɛra ten mais ala kɛra ale salatu wa salam tuma min na ala bɛna ale ci ala y'ale ci ni non seulement o don tilema arabuw de tun ɲɔgɔn tɛ kuma donsoya la dugumakolo kɔ kan kuma donsoya la dugumakolo kɔ kan yɔrɔ bi tile dɔnnibaw y'a sabati k'a fɔ éducation ani science moderne n'i b'a fɛ k'o dɔn kosɛbɛ k'i ka anglais kalan anglais base ye 700 base de n'i b'a fɛ ka droit dɔn k'i ka tɔrɔkan kalan ale sun a sigilen bɛ 800 de k'a base ye 800 mais arabu base ye 15000 base de ye quoi 105 parce que a kɔnɔ fɛrɛlen bɛ cogoya min na ala y'a ta k'a ka cikan ye o ye tiɲɛ o waati la mais o waati kelen fana na anw ka bi tile a bɛ fɔ min ma ko 21e siècle fagaraw kɛ 21 na n'o ye isa fatulen san 100 na ou bien 3e millénaire ni m'o dɔn o de ye alifiya sadisa ye ba kelen sigiyɔrɔma 3nan daminɛ anw b'o de la bi n'o ye 2016 ye donc fo kuranɛ tun ka sɔrɔ ka mɔgɔw jaabi bi tile la n'o tɛ kuranɛ tun bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye wallahi parce que kuranɛ falen bɛ kala ka kala dɔwɛrɛ tɛ dɛ ala bɛ ka mɔgɔw de jaabi
grand penseur nunu philosophie ban nunu Socrate Aristote na ɲɔgɔn na Aflaton na ɲɔgɔn na nunu kuranɛ bɛ k'olu le jaabi minnu ko ce monde n'a ni début ni fin ko daminɛ tɛ nin diɲɛ in na laban t'a la ou bien rien ne se crée rien ne se perd mais tout se transforme ko foyi t'a yɛrɛ da foyi tɛ yɛlɛma mais fɛn bɛ yɛlɛma ka bɔ fɛn de la ka taa fɛn dɔ la ala de ko ana khaliqu kulli shay'in ne de ye fɛn bɛɛ lajɛlen dabaga ye donc kuranɛ falen bɛ kala la dɔwɛrɛ tɛ ni n'a ɲɔgɔnna ninnu de dɔn donc n y'o de f'i ye inshallah gansan tɛ tabali min filɛ kɔfɛ an ɲɛ b'a la tableau min bɛ a sɛbɛnnen b'a de kan wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in ni de désormais ni de bɛ k'an ka banderole bɛɛ kan bɛɛ yani anw ka walada bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ certes ala ne ala n ye jiginin kɛ e Muhamɛd kan ka mission dirait et de matière missionnaire munna ala taala ko tibyanan likulli shay'in fɛn bɛɛ walanwalanen b'a kɔnɔna na fɛn bɛɛ n ko fɛn bɛɛ wa ma farratna fil kitabi min shay'in Muhamɛd ne ma farati foyi la kuranɛ in kɔnɔna na ma foyi négligé a kɔnɔna na wallahi a bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ a ko ma ilitirew ma minnu ma taa kalanso la likulli naba'in mustaqar sabati yɔrɔ bɛ ne ka kuma bɛɛ lajɛlen na ne bɛ microbe wele bi n ko nɔgɔ mais donjanw na u bɛna bɔ ja fɛn kisɛniw de don nɔgɔ n bɛ gazi wele bi ko dukhanu kuranɛ tun bɛ gazi wele ko dukhanu o don n'a y'a fɔ mankanw ɲɛna ko gazi quoi a tun y'u hakili tɔɲɔ ala bɛ hakili bonya kojugu a bɛ kuma i fɛ ni i hakili degré de wallahi ola likulli naba'in mustaqar sabati yɔrɔ ni ne bɛ ka kuma min fɔ yɛrɛ waati la ani yɔrɔ la diɲɛ don dɔ bɛ na quoi wallahi a bɛna maaw sɔrɔ n bɛna cɛ dɔw former minnu bɛ su ni tile tugu ɲɔgɔn na ɲɛɲinini na a bɛ fɔ ma les grands chercheurs les grands penseurs arabu jamanaw la bi nin falen bɛ yen anw bɛ ka nin min kɛ la science et le Coran ou bien les miracles du Coran ou bien l'interprétation scientifique du Saint-Coran le commentaire scientifique du Saint-Coran arabu jamanaw falen bɛ nin na bi mɔgɔw bɛ doctorat t'a la maliyɛnw de tun t'a kalama anw de bɛ k'a yɛlɛma bi bamanankan na an n'u fana ka jɛ nin ko dumanba in na kuranɛ diya de ye nin ye parce que n ma min f'i ɲɛna ala yɛrɛ kuranɛ aya min bɛ kuma ala yɛrɛ jati kan kuranɛ kɔnɔ o ye aya 100 ani aya 50 de ye kulu huwallahu ayatal kursi n'a ɲɔgɔnna ninnu les versets divins kuranɛ bɛ aya minnu bɛ kuma manton tɛmɛnenw kan les versets historiques o ye aya 300 ani aya 50 de ye min bɛ kuma an ka kitiw kan nin ye wajibi bilen nin kanunen don nin dagalen don nin kɔnnen don nin ye haramu ye o ye aya 500 de ye mais tenez-vous bien dɛ sanfɛla kibaruya aw ma sanfɛla lajɛ wa aw ma dugumakolo lajɛ wa a t'aw yɛrɛkun lajɛ wa a tɛ baganw lajɛ wa o nin yɔrɔ bɛnna aya 770 ani aya 50 ma donc association ka baara bɛna bɛn nin walawalaliw de ma aya 900 ani aya 70 ani aya science nin yɔrɔ bɛnna kuranɛ kɔnɔ dugukolo sankolo hadamadenw le monde végétal falenfɛnw ka monde par exemple le monde des animaux baganw ta kuranɛ ye falenfɛn 19 de fɔ kuranɛ kɔnɔ 19 plantes ka bagan 28 fɔ kuranɛ kɔnɔ le monde des animaux ani anw yɛrɛ fana ta le monde des hommes le monde des djinns verset minnu bɛ nin concerné science sira kan o de ye nin ye mɔgɔ caman ma science faamuya science tɛ dɔwɛrɛ dɛ fɛn min bɛ se ka expliquer min bɛ se ka lakale rapport min bɛ phénomène naturel fila ni ɲɔgɔn cɛla la fɛn min bɛ se k'o lakale o de don nin science ye o de y'a to kuranɛ falen bɛ kefa afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat u ma ɲamɛ ne y'a da cogo di wa ila al-jibali ila samai kayfa rufi'at sanfɛla n y'a kɔrɔta cogo di comment explication de science wa ila al-jibali kayfa nusibat n ye kulu pempe cogo di comment o explication de science ye wa ila al-ardi kayfa sutihat n ye dugukolo fɛnsɛn cogo di o explication de science ye donc science tɛ ko nasara fɛ ko tubabu fɛ non c'est pas ça n'i y'o fɔ o tuma i ye ala bɔ baara la o bɛ mɔgɔ kafira ye o bɛ mɔgɔ kafira diɲɛ in dali la théorie de big bang kuranɛ y'a fɔ awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy yali kafiru ma yeli ko sangulu ni dugukolo tun dɔrɔn mi ɲɔgɔn ne ala de y'a fara ka bɔ ɲɔgɔn na n sɔrɔla ka fɛn ni ma bɛɛ lajɛlen da ka bɔ ji la o san miliyari 15 ye ɲinan ye miliyari 15 o y'a sɔrɔ tile tɛ yen miliyari 10 kɔfɛ ka na sɔrɔ ka tile dilan tile si ye miliyari 5 de san miliyari 5 a ka kɔrɔ ni dugukolo ni miliyɔn 100 miliyɔn 400 de
dugukolo si ye 4 milliards 600 millions d'années milliards nani ani millions ke mawro antu abule ko wada to ko wal adda ba'da zalika daha nous sommes là quand dugukolo la ba so a degré 6000 degrés n'était no fait parce que bi mena wala da fe nan teta sanfela la quoi nga mena Quran aya mi taka kuma kan hada madin yere la pièce mun bi la quoi directement Quran aya mu fo ani science mbode kan yente me to dron kuma na sangolo jien dalika wala nyo de fiena yoro science yere nyat la kata science yere tlan do fo kata branche sabadem la science naturelle al ulum tabiya tabiya donu comme flek en nature mu fiena sangolo ndukolo géographie tabiya la science humaine adamadina doni sociologie par exemple non anthropologie nous est sociologie ou et adamadina doni sciences humaines ani al ulumul bahta jati den doni mathématique ingénieur be bo école bamuna ingénieur aujourd'hui menam basé ninga ka akele ngli taka misali adala ka soka tambange ulumul insaniya adamadina takan ko adamadina pièce munum banna ko al hablul warid sonna tajuru Qur'an kono science ye munde fa kan akabu hakilima parce que sangalo ka jayla dugolo ka fenre ka jayla mais iyere baku aname sel la rapport mbe seli ni ni jemga wala dabna bolinde kan ko sel ni misali met naturel la ala ko te ni misali di ma anga sangolo flale ya korota chugodi 100 millions wa mwannan bolle ba on ni duma ko ka tabla 100 fra folo la lumière ka bolle la année lumière ki ka flale ka kale ala korota chugodi o naturel o nature be comme moi ani badum ba feka mi fiena dron mbe kan info wati la kuma mina science naturelle konnana sans fela janyati hadamadiya ma gundoye al nasru asabatira ka fo hadamadiya est 10% de dons sans fela kibariya keme sala ani tant de dons malgré les progrès scientifiques les données scientifiques données ngolangatara ani 10% de dollars wa ambe santé 20% do jiyebe wulante 20% do ala kala ka bonya ya ala akbar meteme badun te hadamadiya ma gundo epi simparanya watan flare bebe dugolo ji duma bi mi mesure bebe odem anna so dugolo re mesure bebe kilomètre watan flani ke ma wolon vla ma dugolo de ni abebe odem ma 12700 km de dugolo ola metela kata ilmul arqam angana ilmul arqam na yoro ala flene amma chiffre répété Qur'an ko no min taka segena ka tia ka teme kile ani wolon vla kana bla tan ko non ton mena 7 ni 19 la men si sur flaka yoro 7 al gaso to badri amma yara sura ko no ngotuni muya to kalot le tan wolon vla ala tan take tan wora tan take tan shigi fo tan wolon vla parce ala ka bulo do be tan wolon vla lailatul qadri la même fam chaman tarako mugan wolon vla do o fana explication be pourquoi mugan wolon vla parce que ala ka kodo suratu yusuf ko nana isu ko kale sugora jolla misi muso passant wolon vla anit lole wolon vla tinsan wolon vla kene wolon vla jalan wolon vla ani fenfe jamu pluriel suratu yusuf ko no abe wolon vla ala ma fa to la wallahi Qur'an falen wolon vla la ala nyere daraka bo fen wolon vla de la ambe sujudu bi am membre wolon vla de ka c'est nous on fla ani kumbere kun fla ni teke fla ni kunwolo abebe wolon vla de ma al le taux de maternité dien kono bi c'est 7 donc asabatera ka foko wolon vla de fana oui donc wati tara alors Jamalula anga toy association islamique la association islamique n'a essayé ka danfara doni do ani tori no konche alors Jamalula yere a dako indamne depuis 2007 mais il y a 3 ans il a essayé ka récépissé gini en quel cas récépissé sera salon un lancement officiel que donc alhamdulillah nina ani anjeñogon chama farala ñogon ka no association Kureche association Kureche ale fana be Jamalula ton kono donc ya anya kanuya anga fara ñogon ka badri ko ñenemaya ore hukumu kono ambe ñogon soro ni kenen ka no ale ka o association association des fans du Coran voilà donc ale Jamalula fara ñogon ka wasaka bi ka badri ñefo Jamalula degele no ka to ka na wajulu ke 100% centre islamique nina wasaka badri ñefo mo wi parce que badri kuba de islamia kono nga beteme mo chama ñinema c'est vrai ambe mawludu don alhamdulillah ambe lelatu kadru ambe ko chama do nga
badri dun kɛlɛ mun kɛra sunkalo kɔnɔ a bɛ tɛmɛ caman ɲinɛ ma darura kɔsɔ o de y'a to an farala ɲɔgɔn kan sunkalo c'est vrai que a ko ka gɛlɛn dɔɔni mɔgɔw wuli ka gɛlɛn nka alhamdulillah mɔgɔ ye lamɛnli kɛ u nana ka na fara an kan walasa k'a ko in ɲɛnamaya an bɛ bɛɛ fo o la an bɛ sirifula yɛrɛ fo o la kosɛbɛ jamalula in sigilen bɛ mun kan c'est à dire walasa ka danfara kɛ ani association tɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o ye kuranɛ yɛrɛ c'est à dire kuranɛ dɔnniya interprétation du Coran c'est à dire kuranɛ dɔnniya caman caman bɛ kuranɛ kɔnɔ mun ye science côté ye mun ye sufiya côté ye mun ye côté yɛrɛw ye mun ni tɔw fɛnɛ tɛ kelen donc an ka association b'a yira ka a bɛɛ yira mɔgɔw la cogo min na mɔgɔ ka se ka faamuya sɔrɔ kuranɛ la bɛɛ ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔw bɛ kalan na université la mɔgɔw bɛ kalan na duguma kalan na fan bɛɛ i kɛra tubabu kalankɛla ye o i kɛra arabu kalankɛla ye o donc a dabɔra walasa bɛɛ ka se ka faamuya sɔrɔ o cogo la folikan mun bɛ ne bolo ka se nabaga ma o ye tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ sɔrɔ yɛrɛ tun ye jɔjanseli daminɛna mɔgɔ caman bɛ yen minnu y'a ɲɛnamaya n'a fɔra k'an ye weleli bila ka na mɔgɔw ma tuguni k'u ka se a 9h ala ko tiɲɛ 9h y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ kɛnɛ kan sali yɛrɛ fara place tɛ yen bilen alhamdulilah rabil alamin an bɛ ala fo an bɛ ala kira fo sallallahu alaihi wa sallam nabagaw bɛɛ assalamu alaikum rahmatulah taala wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin bado nena tun kena min nasigira jam'iyatu ahlul qur'ani wal ulumil asriya ninga fara jamalullahi tonde unka en tomba flain jera ku tiga di nyoma ninga kena belebele insigi ninga gazwatu badrul kubra ka o don ɲinamaya n'o bɛ bɛn sunkalo tile 27 don ma alakira ba ka hijira san 2 na ka deli ala fɛ ala min ye victoire de silamɛw ma nin don in na ka kɔrɔta di silamɛw ma nin don in na ka wasa di silamɛw ma nin don in na ala k'an ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen wasa ka kɔrɔta di an ma diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka balaw ɲɔni ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ani alisilamɛ jamana bɛɛ lajɛlen aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Sanu ni wariye donga more donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je